رب العالمين الأجمال نعم كرمه محمد الله كرتهما نعم نبنجي بكري كروكي شاندو esigilendo bakare kuma fo yame ne ko ni aywa ni jabbi bole ba jab ni jabbi bole am tamana nga bare anam ako sifu maadu ko sifu yade ka bimbenye ko sujudu o yego mulvo ya fam na madoni ay ama lo mo ke jadi bakare non bakare a foto ko ne mu defo donc man ko mo gamen comme ne ko he mana ni go musi yara sil anda kana wada sil sisa ya do bal fal yel ta wala du law ma yebi na yebi fa mu ay de anya fode do ko te bal fal du ka kam ko to sil la fonga ma fina madula bay fal bakari si ay no go mu ke lu action ke ina fodme ko ka ta go to sil de la singa ko suju bo wi do modi e modula aba ya basi mo mu ya fo ni ngelen ngona amat nyefu tiane nam benga ma ni ngelen jingana ba volu te Senegal ka ya ni ko fo Senegal ay no mu fesa ni action ke awre mu ke ayi e mo dego he tan silla dan ko to silla ha ni ka ke am sumanu la mo haram ba dego ke de do ko gufla ay netula d'accord ati mu ya fo ni ngelen mo me ni kilen fina ay blafilla de dala ay mere mo de kan mere mabana merci benga ya mo ta fu fo ya na fo ya ala ke chen mo de ba afo bakati ni be enaleje ni efe be fo ya mo ba wele ka sebe ko sebe aknya na karanya antumya mbiata aya fu fo ko sebe peut bashi aywa d'accord nana salama obe jadi soro alayman nam afo bakari be monoko adari la o madibule akala ki soy voilà bari ko ben na de yoro nyafuri fotenna nam dana man de 15 soni de kajigun bakari nam bari afo bakari itlobala ko ni jek ni ne ci ko baye kulu musigi ferela ko ni jek mo dem ngora ni garba sala afo bari yepone ni ay ka ala ef moda ay fenda beni senafe ko ni nak ci ko ba ni yakul mu fris ferela ko ni jek mo dem ngora mo dem manam ala masuma ka bodo kisi bara wuli beni senam ko ñanama ay beni senam ko de ko ngume ya ka mutu ko te ginaw ala se ginaw cerna sina ñene ko le ni malla te bo bolo lu wala ya famu o gele jek mo o so bu ka olu jak mo ko wala jak mo to so bi ko lu ni wala ya famu jamaa ma wa ko be yele malengu lakbar ay bismillah kamako naka Abdoulaye namu amba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nam bi jumaye bi yemme kalo kle wolon lay samba fla anim wan kili nam naka Abdoulaye nam bismillah ko lo amit le julda mu ngandu Allahu akbar am Sénégal c'est sans le corona kato ki ko do amatu alhamdulillah sa wala na kanyina wa maka lay ka do wallahi ni anyi min ka lay ni ni ala fe anta kana ke kuma lam ne gwanga ya rabbi gabe gumbulo to l'indicateur de niveau anga da no yale mu fufulo dramana lu kone adika da kunya kile ako anga jaratu be biro kono jari su kono be janga wolo ki su ba la jere na jamana kono ayungo ko jaratu be biro kono olu ngani kele ko ko jari su kono be janga wolo ki su ba la jere na ira sa okela ako bi ko adi jaratu sigi kele me ko ma kono ka fo ku be tanga jamana to la ina fo da sigi denya moy nori anu ya rabu jamana ni denga ko sigi kele me ku rabu jamana ni ka bi ko so jongo amam ko to fo ko la bi ko inde kono ko afamu ko ni jari su ya donc fo nun to rabbi ro kono mun kan ga ta kele ke ko ba fo ko lu ka sargam nena ko am salire ni ke ala je ñono jari su ni yensi baw be bara de dañu fa bi lu de lakana baye wa ko be wasara de ko ala je ke ko sana koron fe ko jari su de bi ngam ke daw ne bawe ka u sentike ko boloti ko sida man ko amba ko awdi barake dawi nan torani mata ni mabso
ko te ɲɛnabɔ dama alu kɔni ka kuma kɛra nin ye pourtant ko kuma nin ka taa sɛbɛn ma u ka taa sɛbɛn la dɛ adamaden ka hakɛ tiɲɛna Mali kɔnɔ k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka taa mars kalo tile 31 sama fila ni 21 fo siɲɛ 421 kɔsan na an ka jamana cɛmancɛ fanga a bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na M5 yɛrɛ fɛ cɛbaw u taamana ka taa cɛmancɛ fanga ɲɛmaa sɛgɛrɛ n'o ye Bandaw ye Bandaw de y'u wele u tɔ kɔni u taara sɛgɛrɛ ale de wele a ka fɔ ɲɛma ale de y'u wele u ye wali dɔ fɛn fɛn kun kan cɛ u y'a bɛɛ lajɛlen bolo da Bandaw ko k'a y'a mɛn nin waati na n y'a mɛn b'a kɛ o tɛ kelen ye dɛ a b'a fɔ ne o kuma wɛrɛ ye min ye yelenko yɛrɛ ye directeur régional min bɛ EDN kɔnɔ a ko wulikajɔ barika bonyana adamadenw mako cayara kuran na nka min bɛ yen o tɛ bɔli kɛ ko nka olu fana b'u sɔnna dɛ min bɛ se ka Mali bɔ nin gɛlɛya na kuran sagosago ni yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ fo sifa wari miliyari 1,400,000 ni ko ma kɛ kɔti don ni ko ma kɛ mɔgɔw taara sigi directeur min la Mali bɛ kɛ tan de y'a wuli ayi mɔgɔw taara sigi a tun sigilen na duguma la fo ko mɔgɔ an ye an ka baarakɛminɛnw lajɛ fɔlɔ a y'o kɛ wa a ma kɛ ni mɔgɔw ma a gɛrɛ da a ma kɛ wa a ma kɛ Ablaye conseil national de transition Magma Gabriel ale min tun y'a boloda k'a fɔ maa fɛn fɛn mana kɛ ɲɛmɔgɔ ye assemblée kɔnɔ ani jɔyɔrɔ ko lasigili kɔ olu kana kɛ giribu ye olu kana kɛ maɲumatɔmaw ye ko ka fɛn di u ma hali lasigili u ka se k'u kɛ damu na a y'o min kɛ nin réseaux sociaux n'aw ma Magma tugu dɛ u ma to cogo si la a ko barika bonyana radio kumana réseaux sociaux kumana hali télévision ma dɔw ŋaniya yira hali n bɛɛ da kumana hali n bɛɛ da kumana Bambo yɛrɛ kuma Mbenda Siraba kɛ bɛda kumana n'a kɛ u b'a fɔ hali bolo kumana Magma ko sinanjɔrɔ mana maa min kɛ bozo ye n'i ta sama i na k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye k'ale y'a kofɔlen ma bɔ a y'a bɔ a ma bamanan b'a fɔ ma Fota ko Fota yen de banda Seydou Mamadu Kulubali ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ale ye maa ye ni a bɛ jɔyɔrɔ ɲini na san 2022 kalata min n'o ye jamana kalata ye n'o bɛ cɛmancɛ fanga yɛrɛ fori ani a y'a ka ko bɛɛ kalifa DFA maaw la ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen a kumana a fa ye tasibila kɛ kunnafonidila minnu n'olu ntanyana kɔsan na Adamu Cam ninnu ni Beshir Ben Yamal ninnu ni Benafrik ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o don kɛ kunnafonidilaw ye k'ale nin suntigɛ in bila o jate kɔnɔna na Ablaye ale sɔrɔla joona dɛ i b'a sɔrɔ taama b'a bolo a ko k'ale ye kɛlɛ min daminɛ nin ko kɛlɛ in a tɛ fɔ mɔgɔ si kɔ a ko tɛ taa maliyɛn si kɔ o bɛɛ b'i ta sɔrɔ la sigili min kɛra kɛnkɛrɛn la Cheikh Gabriel Touré cɛbaw fɛ k'a jira k'a fɔ ka directeur général n'o ye Ablaye Sanogo ye e tɔgɔma yɛrɛ dɔ wa i tɔgɔma u y'a wuli Ablaye kɔni u y'a wuli hali wuli jɔnjɔn foyi t'a la Ablaye Sanogo a yɛrɛ de ka baarakɛ ɲɔgɔnw de y'a ɲini ko faamaw ye min boloda nin ko ma jɛ n'a ye dɛ ko ka Ablaye to a nɔ la ko ka da ka baarakɛla don olu ma jiginna yɔrɔ foyi sɔrɔ la maa n'i kɛ ladiri ye mɔgɔ b'i ko fɔ jarisiw u ka tiɲɛni ko u ma dan kɔrɔkɔrɔn fɛ dɛ worodugu yɛrɛ u bɛ ka tiɲɛni kɛ worodugu yɛrɛ kɔnɔ Sikaso Kucala o tɛ Alahu bɔ Buguni kɔsɔn na dɔw yɛrɛ ko ni Sikaso cɛ tɛ tile 15 sigilen bɛ fo bɛna u ka o bɛn'u ka n'aw san susugu yɛrɛ la ka tila ka segin mɔgɔsi i bɛ se ka u minɛ cogo di sɛbɛn min b'u ko i tɛ se k'u minɛ quoi marifa t'u bolo f'i n'u jɛ ko u bɛna sugu yɛrɛ la ka na sanni kɛ ka segin ni sen fila ye Ala k'an kisi tɔɔrɔ ma Ablaye nin waati na Kulukɔrɔ bolonfarancɛ la ko dɔ ye siraban kasara sɔrɔ lahawla boli min n'a y'a kɛ a kɛra araba tɛmɛnen Sirako la ale ni Bamakɔ cɛ Kulukɔrɔ ni Bamakɔ cɛ kɔni yɔrɔ min b'a o Sirako la ale de filɛ nin ma se maa ma lahawla boli ka na mobili kɛ k'a kɛɲɛ Ablaye wa saya kɛra dɛ mɔgɔ kelen kɔni sara la kelen jogina o yɛrɛ ka joginda yɛrɛ mɔgɔ bɛ jɔrɔ n'a ye ko nka sababu fɔlɔfɔlɔ min ni mɔgɔ bɛ se k'o fɔ lahawla boli de don ni sera kaɲi mɔgɔ bɛ lahawla boli de kɛ ayiwa ni sera kaɲi mɔgɔ bɛ maɲi mɔgɔ bɛ kuma ni sera maɲi mɔgɔ kuma ni sera kaɲi fɔlɔ o b'a dama tɛmɛ ayiwa o de ko kojugu yɛrɛ ye Ablaye an
an ka jamana tilatilali ka mara yɔrɔ fara ɲɔgɔn kan ka jamana tilatɔ tɛ hɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tigɛli kɛ ka fara min kɛ o tɛ dugubali ye sa ayi non ye tu fana ka mun fɔ mo tɛ hɛrɛ ka jamana tigɛ ka sigidaw nɔrɔ ɲɔgɔn na dɔw ka dɔw la yɛlɛ ka dɔw t'u nɔ la o kɛlɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ bi maa minnu ye Sogolo cɛbaw ye olu ko k'u ka dugu ko Sogolo kɛ bɔ arrondissement la ko k'a kɛ cercle ye o kɛlɛ fana bɛ sen na Ablaye e ko Baxi yɛrɛ bɛ kɛlɛ la o Baxi mun kɛlɛ la ko Segu kɛ capitale ye cogo di Baxi de côté Baxi i bɛ ka fini tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan dɛ ayi mɔgɔ si tɛ nin dɛmɛ o la fo a ko ni Segu kɛra capitale ko Tumutu sɛnɛ la ja Baxi ja koba kɔnɔ dɛ koba kɔnɔ i m'a ye parti min n'o ye Mali en action IRD k'o taara i yɛrɛ sɔrɔ IRD kɔnɔ a bɛ Mamadu Igor Jara de tɔgɔ la bi fo o min kɛra Mamadu Igor fɛ parti min n'o ye IRD min ye ɲɛmaa ye i ko don anw na ka i ko don parti la u ye ɲɛmaa danfɛnya di Mamadu Igor Jara ayiwa Jara ma don n'a nataw la o bɛ se k'a miiri k'a fɔ ko bɛ yen dɛ o dunan b'a fɛ k'o nin ye kuma min fɛ ka dutigi Mali Tribune kuma na an ka foroba so joli 27 o bɛ kɛ dɛ ani INA ko olu feerela Kasumé ko k'olu feereli ko kuma bɛɛ kɛ tigɛ a kan fɔ u tɛna bin mɔgɔ si kan nka ko bɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ procureur général Mamadu Kasumé pôle économique financier Bamako ale ye dossier min n'o ye an ka foroba so min an bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye 27 min feerela suguba cɛmancɛ yɛrɛ la ani min ye instrument national des arts yɛrɛ ye INA o yɛrɛ ko bɛ wuli o kojugu yɛrɛ ye nin ye wale fila ye min ni adamaden a bɛɛ lajɛlen a bɛ maa min kan a kɛra bureau kɔnɔna ye a kɛra sokɔnɔ ye a kɛra grève ye a bɛ o kɔni o kɛra sababu yɛrɛ ye sariyatigiw kɛ i ma don nin ko in na ka tila ka a lajɛ ji ɲɛma don n'a sɔrɔ a kɛra sariya kɔnɔna la ko ka bin tɛ kɛ mɔgɔ si kan ayiwa anw ye nin kunnafoni min mɛn i n'a fɔ Banque Tribune ye min fɔ an y'a mɛn kunnafoni sɛbɛnw de sen fɛ Maguma Gabriel ninnu ka laɲini ayiwa Ablaye Mali Tribune Info matin kuma na n tɛ Sogol Kobala Mayiga Diaye wa ale de ye awɔ a bɛ M5 RP maaw tɔgɔ la donni min kama a taara Kuluba a kun yɛrɛ de don ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ni badara ɲɔgɔn ye ayiwa Ablaye nka kuma tɛ ale kan min ye foroba so ninnu feereli n'an bɛ tiɲɛ don Yɔrɔ Serifukɛ a kɛra dɔ ka halala ye sisan Yɔrɔ Serifukɛ a ko feereli a kɔni a ye yɔrɔ bɛɛ feere yɔrɔ feereli kɛra Bamako yan nɔ a bɛ ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ko ale yɛrɛ nɛgɛkɔrɔ a senkɔrɔla yɛrɛ la ka taa yɔrɔ dɔ feere ale yɛrɛ nɛgɛkɔrɔ maa gansan dɔw ma ɲininkali ma kɛ olu la ko ale ko tɛ bɛn dɛ ale bɛ diinɛ ale ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ la jama ka ca k'a ye bɛɛ de wele bɛɛ k'i fanga kɛ kelen ye kɔnɔkumu jɛlen bɛ bi fɔ dɛ. mais mun na ma assemblée feere dɛ. assemblée jumɛn. assemblée kɛnɛ o fana sugu la. ko feere ko kɛ mun. dɔw ko feere wa. ko ale de sugu la. Serigne bɛ ɲinɔ. Mohamed Ould Cheikh Aïdara. kunu a ye denmisɛnw ani maaba minnu ni berew ye ko so min bɛ yen ni o ye juge ka so kɔrɔ ye ko o feerela sɔrɔmusoba dɔ ma minisiri fɛ min ye sini bɛ dugukolo ko ma ayiwa ko ale kɔni welewele ma dabila maaw kana jɔ n'a ye dɛ ayiwa hali n'a sɔrɔ hakilinaw tɛ kelen ye diinɛ baarakɛcogo la ko kɔni min ye ɲoro ye aw ka hakilina kan ka kɛ kelen ye o la ayiwa ko wa ko tɛ bila tan dɛ fasoko diinɛ ko t'a fasoko don diinɛ ko tɛ fasoko la diinɛ ko tɛ a ko fasoko don ayiwa le 5 sansi kuma na a ko nin sansi kuma na yɔrɔ nin waati na ko sefawari miliyari 4 ni o ye an ka foroba su 22 feereli miliyari 4 o de tununa a nafolo a feereli yɛrɛ wari kan a bina sira la a bina sira la a bɛna ye ko nin waati na wari bɛ se ka bin mɔgɔ kɔ Mali kɔnɔ yan jamana kelen wari tɛ bin mɔgɔ kɔ i bɛ fɛn min fɔ ne ka wari buruna ko ma ye
o fana o de bɛ sen na ko o wari min taara miliyari naani min taara ni o de ma ne ko a binna n'a binna wala n'i ko a binna i tɛ se ka taa yɔrɔ fɔ tiɲɛ la o fana tiɲɛ Ablaye loi de programmation sécuritaire intérieure ko ni kojugu dɔ ye kojugu dɔ ladugu o ye kojugu ni bɔlen tuguni o de kuma kuruma yɔrɔ yɛrɛ an ka fɛn di baarakɛlaw ka ɲɛnajɛ ni premier mai wɛntiɛni a kantigɛ da yira dɛ ayiwa Ablaye min ye caisse nationale d'assurance maladie a ko nin waati in na bɔ kɛra kalama k'a fɔ maa caman bɛ a la nka u bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw olu jigi tugu u ka papiyew la n'o ye yurugu yɛrɛ ye bɔ kɛra o kalama a caman ko bɛ taa laban mun de ma sa mun fɔra la a laban a bɛ cɔrɔ kɛ a laban a bɛ cɔrɔ a bɛ fira da kan a bɛ fira da kan donc laɲini tɛna sɔrɔ laɲini tɛna sɔrɔ voilà o fana boli sanksi y'a fɔ nouvelle horizon kumana a kumana u y'a yira k'a fɔ nin waati na min ye CSP cadre stratégique permanent ko ye minɛn kura ye sema cɛbaw bolo ani plateforme bolo u ye min wuli k'a jɔ Rome kunun kɔrɔ u bɛ nin sigi Ablaye sɛbɛnni ko o kɔrɔ ko kɛlɛ min daminɛna ni an hakili la k'a fɔ a bantɔ ye nin ye an sema cɛ kɛlɛ donna ka taa fo nanzara jamanaw kɔnɔ a ko ka ɲɛnabɔ yen nɔ o ye kɔrɔman ye an b'o fana kan awa ko nin ye wale dɔ ye Rashbash chroniqueur Rashbash ko dɔ de na kɛ ka jalaki dɔ ta k'a sɛgɛrɛ ko kura ko a laban ko e ko kunun kɔrɔ o ma taa nɔfɛ k'a sɛnsɛn ka taa ne ye 5e arrondissement na ka taa ɲininkali bɔ a la n'i taara polisi la ta polisi se ye ni tile 3 cayalenba n'o tɛ olu b'i ka ko la sago k'u bɛ tigilamaaw ma tile banbali tɛ ala tile banbali tɛ awa min ye Nations Unies ɲɛsɔnɲɛ tɔnba a ka baara ye anw ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana basigi cɛba min n'ale ye ministre ɲɛma kura ye a ye taama daminɛ an ka faamaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ nka jigi dalen b'a kan k'a fɔ u ta kana kɛ bilasirali gansan ye k'u sen don a ko yɛrɛ la o de ka ɲi k'a fɔ ka u sen don a la alhamdulillah min ye surfacturation ye sa mais surasi minɛnw kan min kɛra Ibrahima Boubacar Keita ka waati la n'a ma se ka lajɛya ko nin ye ko kura dɔ ye tuguni min ni a kɛra kɛnɛkancɛlaki yɛrɛ ye Dakar bɔkara caman kalama Dakar le républicain kumana Reporters sans frontières a ko ka Olivier Dubois a bila journaliste do ni n'u y'a ɲun cɛ yew hali mɔgɔ tɛ taa tugu dɔ a la gawo ale b'a ta yɛrɛ cogo don a ma farati baara de kɛ ale da yɛrɛ di dɛ a yɛrɛ di n'i bɔra Bamakɔ i bɛ taa jihadiste i bɛ taa intérêt fɔ Gawo n'i taara ni e tɛ yɛrɛ nɔ ye tiɲɛ don an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ale ye farati kɛ dɛ aya farati man ɲi front social minnu ye kasobon kɔlɔsibaw ye a kolo kelen ka tile 10 baara bila boloda wa mɛ kalo tile 20 ani 4 a bila o y'a dɔgɔ duman yɛrɛ ye donc kasodenw tɛna yɔrɔ gardé ya n'o tora ta kasodenw tɛna fɔ ko olu fana ka saraka nana ne kɔlɔsiba tɛ dabaliba ko nin ye rappeur ko yɔrɔ ye ka tile 5 cɛ tile bɔlenba ko tile dibira denmisɛnw kunna dɛ ni rappeur denmisɛnw ye o polisiw o filɛ nin ye ka na gaspi ale tɛgɛ ta ale taara Ajiwan o fana sɔrɔ kaso la yen le fou denmisɛnnin ninnu tɔgɔ suguya bɛ bula Gaspi Ajiwan ani le fou ko o ye k'o ɲini tɔgɔ suguya bɛɛ lajɛlen ayiwa n'u taara kasobonba la u ka to ka mɔgɔw ɲɛnajɛ Ablaye nin ye lahalaya dɔ ye i bɛna fɔ so k'e da tɛ nin na nin ye cɛ dɔ ye a muso de filɛ nin ye ka na janfa siri ka tɛmɛ n'an sen fila ye ka t'i yɛrɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma k'o furu danbi yɛrɛ ye awa mais a buramuso dɛ a filɛ nin ye ka na i ma don de la k'o kanu ko ale ni ta sara dimi fɛn min mana k'ale la a muso k'ale la a muso ba ko Ali Bakari Dante na wala Ali Bakari Dante Ablaye nin de ye kuma yɛrɛ ko ni ko kuma ni kuma jugu ye Ablaye bon tasuma ko ne fana tɛ a tɛ ka jugu wala ɲɔgɔn tɛ a faamu na Ablaye an b'a bila ni ka ɲani waati dɔ cɛ mina fɛn fitinin fila de fɔ Bakari ye Bakari ye dunan ye min wala voilà Bakari a fɔ Bakari ye Bakari ka ko ne bɛ ka sara i ma ye n ko de kɛ téléphone cɛ ma ka kana fɔ ne ɲɛna ko b'a fɔ ne ɲɛna ko ne kɛ fara Bakari ko ka fara la cogo di a to yen dɔrɔn mais aw t'a dɔn Bakari bɛ min kɛ dɛ
Bakari man imam go da ne Bakari Nyebleni ma do Mega la c'est colade mo Bakari Nyebleni ma do Mega ma do Bakari fo ama fora de ama foyede ni kene kere nyena ni na bo ga soya fa makana parce que ni o photo bi digala ni ko ka kere nyena voilà o ya tamay fo yanni pon flana ka jo aw nana ka so pon clean Bamako ba le pon pon gansa Oriol ni temano ponga kata fo mal bi nek so dala boulevard du peuple staka sigido tiado mo tumbi taka sigi amuta tundike tiado o siraka ni sera ray dala ni place la Palestine Romina kana bla terrain sakeli ni franje ni duni boro yoro bu yoro ni boro yoro ba ko fe ibna joy durun place de durun place bu yoro fo de ma durun place ayo so yoro après assemblée ani rache kana place o faire fitri su tumbe o fana ci o soya o fana ci dere ma ko ma zonsu a jonsu ni do te ne o fana soya fitri su ni ibe saninke iya sanin bolo o ti do wa iya sanin ke ni iya ninsa ibi ninsa ina tigi be nyoko kuma ba fo ko ni ne tayde ko itaro ko bi ansa yin voilà mangala ma fi bolu foy ayo so mo bra baxi may ni kuma wi ali 600 angevin ka premier des angevin folo o goudron kunte logo bon ko logo be de kuma firi logo flen frela ani frana ara flani ni wonche ya en logo tumi fu ka ta se fu akuna ni so sisa yoroben o sugui o fene beta bla fu total ni de ni frela adara maka ay wajuru ke funi temena total yere la de frontier ni bibiri dunti nan akre ni sigi tabadin kai ale ga lamboni naka lampani o kera amna ba ma bidu ni saba ato ay kuntu ko bisaba ayo lampan sigi o ba fo ni mako micro fo o parler jamjay tout le monde voilà ak mo de neo frère afoy amaka ko de ne ay Bakari o yanku ya ni nini Dumbia la gauche de Cambre il m'a dit Ablay Cambre Shalom le flash